konambe wati mina inafo sisa tonrangu kunko kebarala ambita minye Tunisie kaufeno kuminkela amadugu mashila minye Tunisie jamana famaye akoni kuma bana min chamafo minye noma nomnumbe no ni uyi ulu wero ka jamana temebaw ye kuma dola ka yoro la soro kuma nunkela maje bay femumbe naye farafinde bela jeli toro minye malika la sigden somumbe uka duguba kono Tunis ukoni la silike ka jira ka foko ubi anini malien fembe be Tunisie bela jeli ka ji suma doninke ikuli jila sabula nini na nyona gelea nana jamana ni nyonche akli diba ko dafa ka ko sense o femme ko ni ministre so mi nga bara benimbe malini jamana wura ko nyina bolima o minye ukoni ni ministre so mi nga bara benimbe anga jamana ani anga jamana tunga ko kunyoma ubi ko lajela tuga mina malde mun bi Tunisie wafuma ko retour volontaire obseka lamen chugomina wala sa famille munu mi feka sola soro o ka soro ma ke ni jagwe ulu fana ka sega sengana faso kono chugomina o baro bika latge o ga kuna funi wala munu bi Tunisie jamana na ngi sra do lablala nu o ye numéro fla bonyongwe masali ma o kelme ko labla wala sa ka seka welelike numéro fla o ye fixe numéro clé o ye portable numéro o numéro mun be no am se ka ulu di 00216 00216 71 792 589 00216 71 592 je reprends 00216 71 792 589 oui numéro follow numéro flana oui 00216 71 787 276 00216 71 787 276 donc au lieu fixe numéro yi portable numéro fana beno au portable numéro mundila ou 00216 51 363 379 00216 51 363 379 mamtu jamana nyonche akuma manno ga nimi koninkela minyi jamana fama fana balaje wulika jomunga ka be o ma wala sa feminyi kolloy sabula nitika jamana ka ba mamtu abara mando amando donc o ko kon bi sename domina inafobi o ni alaje albi minyi anga jamana ministry so mimbe no ka barabe mbal ni jamana wara che ko nyina bolima ulu kata se minyi ministry so minga barabe nembe tunanga ka ko ko nyina bolima bla gilibe wulika jola mali premier ministre Dr. Choguel Koukala Maïga kata se minye gouvernement machama ulu koni etama ke kata Burkina Faso ka ufeno o tama inkondana minye anga jamana ministre minga bara benbe tunrango ka kunyo nyina bolima alhamdu ag ilien alifana yi adamana sigikani malidonyi munumbe Burkina Faso tonje kulu munumbe no au conseil des maliens de l'extérieur kata se minye 16e uluka tom munumbe uluka bulufra ulu fana yila ko keneka o koninga kuma bolla femi kan kusube odi ka adombi barabulu munumbi sina jamana konnana ni oye carte d'identité biométrique sécurisée o baro bi ka tasra mun fe no bina yelema ke anga seben fra ko nasrala ko ngoni la suru bela yele bita avec la no okuni recensement administratif à vocation d'état civil o mun kala nga jamana kono ni seben fra ko me ka barake o yelema ko nga dola chugumina ne ko kanga chumina ministre ko ni folke o ko bela yelinga o min ko ni o kala ni dogo ko ngono kungo era kunyi o dogo may o wulika jo kono bi sena alibi e bay ka fo anga jamana de munu fana be no nu ubi jamana wero kan nu bi gela bolo kan adola o lu chambi anyini kana faso konnana o tamaw ani o ko nyina boli kuma chama o fana bi nyemina kusube anga jamana ministre soufe munga barabelembe tunga ka kunyo nyina boli ma ani ka sega farafina kala nyona
maa caman bɛ yen nɔ i b'a sɔrɔ olu fana bɛ gɛlɛya sɔrɔ u sigiyɔrɔw la i n'a fɔ gɛlɛya min kun ye an balimamuso Awa Jalo sɔrɔ n'ale ye an yɛrɛ jamanaden ɲɔgɔn ye mun tun bɛ Kuyatekaw fɛ yen nɔ a fana nana min ye jamana kɔnɔna na an ka tunkarankew ka minisiri ale ni a ye ɲɔgɔn sɔrɔ ka se ka hakilila falen-falenw kɛ gɛlɛya minnu y'a sɔrɔ ani fɛn minnu bɛ an ka jamanadenw kan ani farafindenw ka ni jamana ninnu kɔnɔna na n'o ye gɔlifu jamanaw ye o bɛ se ka ɲɛdɔn cogo min na ani ka se ka fura jɔnjɔn sɔrɔ o la o kuma ɲɔgɔnyaw kɔni tɛmɛna ani an ka minisiri cɛ min ka baara bɛnnen bɛ tunkarankew ka koɲɛw ɲɛnabɔli ma hali bi o nasira kelen na min kɔni ye tunkarankew ye u ka naliw bi sen na sabula maa caman bɛ yen o b'a sɔrɔ olu bɔ faso kɔnɔna na k'u kunda yɔrɔ min kan a bɛ ye k'a fɔ gɛlɛyaw fana bi o yɔrɔw tali la ani kuma caman hali n'u sera o yɔrɔ la gɛlɛya b'a sigili la a dɔw la a ti ɲɛ min kɔ ta a b'a sɔrɔ kuma dɔw la a laban fana bɛ tila ka kɛ sigi ye o sigi min bɛ kɛ kuma dɔw la i b'a sɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ ni dɛmɛ ma kɛ a ka gɛlɛn fo ka taa fɔ a to ten sanko san min bɛ yen n'o o fɔli la san 2022 maa min nana n'i y'a kuru kara fara ɲɔgɔn kan maa 7,000 dɔ b'a kan min ye ɲinan fana baaraw daminɛna an bɛ don min na i n'a fɔ bi vol laban min nana o nana ka bɔ jamana fila la ni o ye Niger ani Tchad ye ni jamana fila bɛɛ lajɛlen na maaw tun bɛ yen nɔ maliyɛnw na gɛlɛya tun bɛ maa minnu kan mun ye maa minnu nana a bɛɛ lajɛlen bɛ bɛn maa 100 ani maa 84 bɔɲɔgɔnko ma minnu bɛ yen nɔ k'a fɔ ko olu ye cɛw ye olu si ni olu ka ca ni san 18 ka yɛlɛ sanfɛ o ye maa 100 ani maa 56 bɔɲɔgɔnko ye minnu bɛ yen nɔ k'a fɔ ko olu ye musolakaw ye olu ye maa 5 ye minnu fana bɛ yen nɔ k'a fɔ olu ye cɛ ni muso ɲagaminen ɲɔgɔn na nka u ma san 18 sɔrɔ olu ye maa 23 ye fɛn min kɔni ye wulikajɔw ye i b'a dɔn n'a wulikajɔw daminɛna u bɛ bɔ jamana minnu na sɛgɛsɛgɛliw bɛ kɛ a dɔw la ni u ma ɲɛ sɔrɔ n'a nana kɛla garagara ye u bɛ sɛgɛsɛgɛliw k'u la fana n'u sera an fɛ yan nɔ bɛɛ lajɛlen kɔni sɛgɛsɛgɛliw kɛlen kɔfɛ a la bana min bɛ yen nɔ bi n'o ye coronavirus ye covid-19 an bɛ se k'a fɔ o bana ma ye a maa si den kelen na donc an bɛ se k'a fɔ o ye kibaruya duman ye hali bi kibaruyaw nasiraw fɛ Mamutu an bɛ munumunu salo kɛ Guinée équatoriale a ko an t'a bila sabula gɛlɛya min bɛ yen gɛlɛya ma ban pewu gɛlɛya kun dugala a kun ma duga nka a kun nɔgɔyala dɔɔni n k'a fɔ ten nka nɔgɔyali min kɛra dɔɔni o fana ma bɔ kari la ka dɛnɛ sɔrɔ sabula a kɛlen bɛ de n'u y'a ye k'a fɔ maaw bɛ ɲini ka ɲinɛ a ko kɔ a ko bɛ ɲini ka dɔgɔya dɔɔni u bɛ tila k'a da don tuguni nka marabolo dɔw yɛrɛ kɔnɔ an ye kibaruya laban minnu sɔrɔ dɔgɔkun tɛmɛnenw na o de ye k'a fɔ min ye u bɛ ka papiye yɛrɛ de di maaw ma sisan dɔgɔkun o dɔgɔkun n'i bɛ se ka semaine marabolo dɔw kɔnɔna na n'i bɛ se ka dɔgɔkun 2 dɔgɔkun 3 ta n'i ye olu wariw fara ɲɔgɔn kan a kan ka bakuruba min ta san yɛrɛ kuru kari la i b'a ye k'a fɔ i bɛ mun ta dɔgɔkun o dɔgɔkun n'i y'a fara ɲɔgɔn kan a bɛ caya ni san ta ye donc o fana ye cogoya de ye walasa ka se ka mɔgɔw pini ani k'a lajɛ mɔgɔw ka se k'u koron ka don min ye bakuruba tali da fɛ dɔw ta bɛ yen nɔ i b'a sɔrɔ ban tɛ dɛ nka cogoya yɛrɛ de man ɲi kosɛbɛ n'a fɔra ko sɛbɛn min bɛ yen nɔ ni sɛbɛn fura minnu kan ka ɲini a la a dugumana ni a sanfɛla n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan maa min ma deli k'a ta fɔlɔ 290 maa min delila k'a ta n'a bɛna a ta kurakura 270 k'e k'o ta i yɛrɛ ye i k'o ta i muso ye i k'o ta i den ye i k'o ta kuma dɔw la i musow ye ani i denw ye yɔrɔ kɔni o ye ko min tɛ ko nɔgɔ ye wa o cogoya kelen don duguba kɔnɔ ani u ka marabolow la ka taa se min ye yɔrɔ minnu bɛ yen nɔ ni o ye kubedaw ye fo ka taa se togodaw ma yɔrɔ kɔni ko min b'o cogo la i b'a sɔrɔ o kɔni ye ko ye ko min ka gɛlɛn fo ka taa fɔ a to ten an bɛ o fana kibaruya an bɛ an sinsin a kan an bɛ wuli ka jɔ a kan walasa fɛn min ye faamuyaliko ɲuman ye o ka se ka sɔrɔ a la kuma min bɛ yen nɔ ni o fana ye bɛɛ lajɛlen ŋunafan ye bi o de ye sɛbɛnfurako ye malidenw minnu bɛ jamana kɔkan na minnu bɛ jamana kɔnɔna na ni fɛn kelen bɛ k'an denw bi kosɛbɛ o ye sɛbɛnfurako gɛlɛya ye o sɛbɛnfurako in i b'a ye k'a fɔ a bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ yɔrɔ min na o de ye carte nina a bɛɛ lajɛlen bɛ daminɛ o yɔrɔ la sabula carte nina ale sɔrɔli bi gun fɛn caman o dafali la i b'a ye fana k'a fɔ yɛlɛma minnu kɛla n'i bɛna lɔkɔliden minnu bɛ yen nɔ n'olu ye camancɛ kalan ni olu kilar'o la n'u bɛna taa sanfɛ kalan na ni o ye bagi kɛlaw ye olu bɛ wajibiya o k'a sɔrɔ i ka sɛbɛn bɛɛ dafalen don ranfɛ ko nasiraw la o ye olu ta ye
mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ fana k'a fɔ ko e bi jamana kɔnɔna na i bɛ fɛ ka taama sɛbɛn de kɛ ni o ye passeport ye walasa i ka se ka taa jamana wɛrɛ la jamana kɔkannaw la ni o sɛbɛn ye sɛbɛn yamaruyalen ale de ye i b'a sɔrɔ o fana i b'i wajibiya ka wulikajɔ kɛ walasa fɛn min ye arabe ko ye a ka se ka dafa n'o fana y'i bɔ a la sɛbɛnfura minnu bɛ yen nɔ sisan i n'a fɔ n'i ka kan ka i ka sɛbɛn minnu bɛ yen nɔ n'o ye dugukolo papiye ye ni o ye nakadi ye n'o ye sɛbɛn wɛrɛw ye olu bɛɛ lajɛlen bɛ gulo aravec la jamana faamaw nana fɔ an ye k'a fɔ ko an kun bɛ aravec min kɛ n'o o bɛna carte nako la ni o baara bɛna laban min ye sɛbɛnfura minnu ni sɛbɛnfura minnu bɛ yen nɔ ni o bɛ se ka carte d'identité nɔrɔbila kuma dɔw la ni na tun bɛ olu la nka bi gɛlɛya min bɛ yen nɔ o de ye an nana fɛn kura min na ni o ye carte d'identité biométrique ko ye o kɔni kelen bɛ a damana ŋɔni ye jamanadenw sen na sabula a fɔla ko ale bɛna nafa caman ɲɛ o jɛla maa caman ye maa minnu bɛ tubabu jamana farafin jamana américains ka jamana chinois ka jamana ani mali yɛrɛ la ni sɛbɛnko gɛlɛya b'an kan ani ɲaami dolen bɛ sɛbɛnw na n'an bɛ fɛ k'a woloma an ko pa ye ko nin y'a fura duman ye a fɔra an ɲɛna k'a bɛna kɛ an ka jamana kɔnɔna na min ye yɔrɔ minnu bɛ yen nɔ ni olu ye an b'a fɔ yɔrɔ minnu ma ko yɛrɛmarakafo kɔnɔna na ani an ka polisisow la nka an nana ye k'a fɔ ani gendarmeriw la ani jamana kɔkanna na min ye lasigidenso nciniw ye kɔnsulaw ani lasigidensobaw ambasadew k'olu fana bɛna a baara kɛ nka an nana ye k'a fɔ min ye baara in kɔni ye a bɛ ka sumaya fo ka taa fɔ a to ten sabula jamana ɲɛmaaw ye waati min di ko baara man ka tɛmɛ o yɛrɛ kundama kan o kalo yɛrɛ bɛ ɲini ka jɔ k'a sɔrɔ baara yɛrɛ ma daminɛ yɔrɔ caman na yɔrɔ caman ta y'a fɔ an ye segukaw ta yɔrɔ o kuma kɔni an y'o fɔ k'o bɔgɔ la dɔn ko jamana faama dɔw y'a jira k'a fɔ ko segukaw bannen bɛ ka taa a kɛ nka a yela k'a fɔ kunnafoniw sɛgɛsɛgɛli kɔfɛ k'a fɔ ma ban dɛ ko in yɛrɛ de ma sigi kala kelen kan yen jama bɛ taa maaw bɛ taa cogo min na bamakɔ yan nɔ o cogo kelen fana kun do yen sabula an b'a ye an ka polisisow la maaw tun bɛ taa ɲini kuma caman na maa cayalenba ye maa 25 maa 30 ye fɛn min kan ka kɛ kin kuturu n'a y'a lajɛ an ka yɛlɛma kura minnu bɛna don an ka yɔrɔw la yɔrɔ sisan i y'a kɔlɔsi k'a fɔ polisisow kan premier arrondissement deuxième arrondissement troisième sixième u y'o bɔ a bɛɛ kan o y'a bɛɛ kɛ commissariat de Korofina commissariat de l'hippodrome commissariat de Kɛnzanbugu ja yɛlɛma kuraw de bɛ sen na yɛlɛma minnu bɛna a to Bamakɔ tɛna kɛ yɛlɛmarakafo ye bilen komi tɛ kɛ duguba kɔnɔna na ale ye district ye ale mara cogo n'a baara cogo bɛ bɔ jamana yɔrɔ tɔw ta kɔrɔ dɔɔnin Bamakɔ district kɔnɔ arrondissement de bɛna kɛ yen ka daminɛ arrondissement fɔlɔ la ka taa bila 10nan na o baaraw fana bɛ sen na o sɛbɛnfuraw an bɛ k'olu ye foroba kuma yɔrɔ sanfɛ hali n'o y'a sɔrɔ jamana ɲɛmaaw ma ɲɛfɔli k'an y'a la fɔlɔ Mamtu o baara minnu bɛna kɛ karata minnu bɛ n'an bɛ k'an ɲɛsin a ma o ye foroba kalata ye n'o ye ka jamanadenw da sumusumu fɛn minnu ni fɛn minnu bɛ yen nɔ n'o bɛna kɛ n'o ye sariya sunba yɛlɛmani ye an sɔnna walima an ma sɔn o yɛrɛ tɛ waati jan o ye kalo wɛrɛ ye mars kalo o de fɔra a la hali bi jamana faama ma fɔ an ye k'a fɔ a bɔ a dɔgɔkɔrɔ walima fɛn wɛrɛ bɛ yen donc o ye mars kalo de don min ye enrôlement ye carte d'identité biométrique la fɔra ko o fana délai o fana le 31 mars kelen ye donc ko ni maa fɛn maa kɛ ka kɔn o ɲɛ n'i ma farati ɲangili bɛ sɔn k'i sɔrɔ o k'a sɔrɔ minnu bɛ yen nɔ ni olu ye a ɲɛ sɔrɔ an ye sigida minnu fɔlɔ hippodrome dama k'a ta 2012 la ka n'a bila bi la hippodrome sigiba ye maa 23 an'a kunkan fɛ 23 000 et quelques personnes Mamtu habitants o de bɛ hippodrome na bon an ka kɛ sisan mɔgɔw bɛ ka taa maa 40 an ka kɛ hali maa 100 don o don ye il faut combien de temps walasa ka se k'o mɔgɔw bɛɛ enrôler hippodrome commissariat fɛ a ka ca donc baara in ye baaraba de ye baara min bɛ yen nɔ n'a kolo ka gɛlɛn kosɛbɛ jamana faamaw n'u y'a lajɛ ka ɲɛfɔli kɛ ka hakilila kuraw ni taasira kuraw ta o bɛ kɛ sababu ye baara in ka ɲɛ kosɛbɛ minnu bɛ tunga la olu fana ta ka gɛlɛn kosɛbɛ sabula a caman bɛ yen nɔ o b'a sɔrɔ u bɛ sigida min na o b'a sɔrɔ misali la walasa mɔgɔw k'a faamuya dɔw bɛ bananba u bɛ jamana minnu kan yen nɔ walima segu walima marikala i b'a sɔrɔ olu ni yɔrɔ min ka surun ni jamana faamaw ka lasigiden bɛ yen nɔ n'u bɛ taa sɛbɛnfuraw baara kɛ yen nɔ i b'a sɔrɔ u bɛ n'a fɔ bamakɔ walima u bɛ n'a fɔ kati donc olu ka bɔ u ka o yɔrɔ la ka tile kelen tile fila ta walima ka tile kuru kara ta ka na
ambassade bi yɔrɔ la ko walima consulat bi yɔrɔ min na k'o baara kɛ tuma dɔ la o tɛ kɛ gɛlɛya ye dɛ mais ka se ka aran yɛrɛ sɔrɔ o tile kelen tile fila kɔnɔ donc o de fana ye gɛlɛya ye a dun fɔla fana k'a fɔ k'u ka sigi de ka kɔnɔli kɛ ka lamɛnli kɛ waati min na ni jamana faamaw ko an ka yan lasigiden so aw ka nin baarakɛminɛnw filɛ nin ye ko olu fana b'o k'a damana communiqué k'o lase u ka sigida mɔgɔw ma u bɛ jamana min na o malidenw ma o maliden ɲɔgɔn ma o jamana kan sira o sira bɛ n'o ye kunnafoni sira ye a mana kɛ communiqué ye a mana kɛ u ka tɔn siraw fɛ a mana kɛ u ka association minnu bɛ yen nɔ k'o kunnafoni bɛ lase u ma o siraw fɛ donc an b'a fɔ gɛlɛya bɛ yen maa caman bɛ anw yɛrɛw wele a la ka an ɲininka kibaruyaw la an bɛ bilasiraliw kɛ an bɛ ɲɛfɔliw k'u ye nka jusqu'à preuve de contraire Mamutu gɛlɛya bɛ yen nɔ donc ni min ɲɛdɔnna a ko la o bɛ ɲɛfɔ a la nka sɛbɛnfurako kɔni ye gɛlɛya ye gɛlɛya in ma ban fɔlɔ sabula ka kɔni fana ɲɛ fɛn caman tun bɛ yen nɔ o kun fɔla waati dɔ kɛla a fɔla ko mɔgɔ nimero dɔ de la an sigiɲɔgɔn minnu bɛ yan nɔ Seretec la ko o nimero bɛ kɛ sababu ye i b'i ka papiyew bila ka taa ni yɛlɛma minnu kan ka kɛ fili bɛ yɔrɔ minnu na i b'o fɔ o fiɲɛw bɛ ta ba la k'o lakile ɔ o bɔla yen nɔ a fɔra ko min ye walasa baara in ka se ka kɛ ka ɲɛ ko tablɛti 5000 bɛ san k'a yɛrɛkɛ farafinna ani farajɛla maliyɛn bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ka se ka filiw lakile o baara fana kɛla tɔka jɛ ye o baara kɔ a la min ye premier ministre Choguel Kokala Mayiga a ko ministrew ka fara ɲɔgɔn kan ministre min ka baara bɛnnen bɛ sɛbɛnfurako ani marabolokow ma ni o ye administration territoriale ye ministre min ka baara bɛnnen bɛ jamana yɛrɛ kɔnɔna lakanali cogoyaw ma n'o o ye sécurité intérieure ye ani protection civile k'olu ka fara kan ministre min ka baara bɛnnen bɛ an ka jamana kɔnɔna na fɛn o fɛn bɛ tali kɛ jamana den minnu bɛ jamana kɔkan na olu ka koɲɛw ɲɛnabɔli ma olu fana ka fara kan ani jamana ni jamana wɛrɛ cɛ minisiriso affaires étrangères k'u ka fara ɲɔgɔn kan walasa k'a lajɛ sɛbɛnfurako yɛrɛ la gɛlɛya min b'a la dɛ a gɛlɛya bɛ se ka duga cogo jumɛn donc o commission fana bɛ yen nɔ commission interministérielle mun fana bɛ sigi k'a ka hakililaw di ka baara kɛ nin ko siratigɛw kan nka hali bi gɛlɛya b'a ko la donc ani an ka faamasow ni faamaw bɛ ɲɔgɔn kalama nka kunnafoni foyi ma d'an ma fɔlɔ k'a fɔ ko nin ye kunnafoni jɛlen ye k'a fɔ an ka lasigiden so la nin baara daminɛna carte d'identité biométrique ko enrôlement kan an bɛ don min na i n'a fɔ bi o de kama min ye an ti a ko caya an bɛ nɛgɛjuru sira labila min ye maa minnu ni maa minnu bɛ jamana kɔkan na u bɛ yɔrɔ minnu na u bɛ dabolo minnu na an ka se ka jɛ ka ɲɔgɔn kibaruya sɔrɔ nɛgɛjuru b'aw bɛɛ lajɛlen ka bila la Mamutu an bɛ nɛgɛjuru sira labila san'an ka nɛgɛjuru sira labila an bɛ foli ni tanu di maa caman bɛ yen nɔ olu ye kanubaw ye olu ye lamɛnbaaw ye u ka ca dɛ nka minnu ni an bɛ ɲɔgɔn kalama n kan b'olu de ma kosɛbɛ olu bɛ farafinna u bɛ farajɛla an b'u bɛɛ fo k'a daminɛ Korowari Jaje Ture dugu min bɛ yen nɔ n'u k'o ma ko Daluwa an b'a fo a bɛ Daluwa ni waati in na ka taa se Kongokaw fɛ yen nɔ Laji Ture fana bɛ yen nɔ Kaba Sise Docteur Buba Jal ka taa se Bubakar Jal ale ni Kande Sisoko ninnu bɛɛ lajɛlen ye kanubaw ye ni waati in na Demba Keita ale bɛ Gabon an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn a tɔgɔ ma Demba Daga o bɛ Bamakɔ yan nɔ ni sangada in na a fana tun bɛ Gabon de an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn Nun Daw ale bɛ Kongokaw fɛ yen nɔ an b'a fɔ Nun Daw ka taa se min ye Mamadu Yafa an b'a fana fɔ ka bɔ Kongo Nun Daw bɛ Brazzaville nka Mamadu Yafa ale bɛ Pointe-Noire Mamadu Dramé a b'an lamɛn an teri don a bɛ Congo Brazzaville an ka foli b'a ye dan tɛ foli min na o b'an lataga Amerikikaw fɛ yen nɔ Grand Sila bɛ États-Unis d'Amérique an b'a fɔ ka taa se Isumano Sakoba ani balakaw furumuso ni o ye Madame Ba Fatumata Jara ye Pupe an b'a fana fɔ nin waati in na a bɛ Ameriki sigi la ɲinama kɛ Alimaɲikaw kɔ Umar Danbele n'a ka jama Munich an b'u fo Espagne Mamadu bɛ Espagne Mamadu Jakite an b'a fana n'a ka jama bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn nin sangada in kɔnɔna na n'an bɔra yen nɔ an bɛ taa Suissekaw fɛ yen nɔ Aruna Kulubali bɛ Suisse an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn min ye wulikajɔ ye Faransi an teri caman bɛ yen nɔ k'a daminɛ Tijani Mariko ani Musa Sall Alajɔ Musa ka taa ka Musa Fatumata den an b'a fɔ Faransikaw fɛ yen nɔ
Mamadou Tanja an bɛ ko ma ko parisien bɛ Paris ni waati na an b'a fo ka waleɲuman dɔn Mamadou Jawara Mamadou de Paris ana furumuso ni o ye madame Jawara Laïcha Maïga ye an b'u fana fo dantɛ foli min na ɲinama kɛ min ye ne denkɛ kɔ ni o ye Musa Sise bɛɛ ko 16 ana furumuso ni o ye Maimuna Jawara ye an b'u bɛɛ lajɛlen fo Faransi sigi la min ye Segu Tanja ye a fana bɛ Faransi an b'a fo dantɛ foli min na Faransi hali bi madame Tal Worokiya Traoré a bɛ Faransi sigi la an b'a fo dantɛ foli min na nɛgɛjuru b'a kɔ bila la Mamadou Kamara a bɛ se k'an lasɔrɔ nɛgɛjuru sira fɛ 00223 20 24 78 78 walima 00223 20 24 98 98 n'aw bɛ Mali kɔnɔna na aw ti weleli kɛ nka min ye minnu bɛ jamana kɔkan na olu bɛ se ka weleli kɛ walasa an ka se k'a lajɛ u bɛ yɔrɔ minnu na u dabolo ye minnu ye ka se k'o dɔn min ye Segu Jaabi a bɛ ka jaw lajɛ nin waati in na ale bɛ Ameriki sigi la an b'a fo ka taa se Ablaye Kone ma ale ye an yɛrɛ teri ye a bɛ baara kɛ min ye premier ministre ka baarakɛyɔrɔ la chargé de mission don an b'a fo dantɛ foli min na Korojo Kulubali ale bɛ an baarakɛɲɔgɔn don a bɛ baara kɛ min ye émergence la émergence FM na ani radio télé M7 an b'a fo dantɛ foli min na ka taa se kanubaw ni lajɛba ni lafasaba bɛɛ lajɛlen ma Nvali Kanute an yɛrɛ baarakɛɲɔgɔn don yan nɔ Kanute Kaloso bɛ jɛn walima Kaloso banta a ka taa n'a ye Mamadou Kamara an bɛ taa min ye Susikaw fɛ nin waati in na min ye Aruna Kulubali ye a bɛ yan nɔ Aruna. Oui, allô Abdou. Ani tile. Abdou i ni ce a bɛ di ça va? Baasi tɛ yen an b'a la tanu i yɛrɛ dun. Ayiwa an tɛ la la tile. Comment stai? Tutto bene, tutto a posto. Tutto bene, tutto a posto. Sì. Con baasi tɛ yen. Sì, allora, dimmi. Ayiwa ne bɛ da yen. E bɛ da yen. Awɔ kalanden ko don. N ko Abdou n bɛ ka émission lamɛn. Bon, il y a carte biométrique mon faux. Bon, apparemment, je crois que Jamana ambassadeur Chama y a adamné. D'accord. Bon, Haï Francita, je crois depuis le 22, à quand adamné, Ninkalo le 22. D'accord. Bon, Suisse, à quand adamné, signé le 27. Ok. Donc, je vais profiter de votre antenne pour lancer un appel. Ambassadeur circulaire Boka Achi, association Bema. Comme Malien FVB Suisse, territoire camp. Donc, oui, je crois que c'est comme ça, n'est pas validé pour nous. Donc, il y a Internet de cas que je valide mon INA. D'accord. Donc, effectivement, c'est vrai, ça marche. Mais dis donc là, il y a bon, à des taouka jam quoi. Bon, dis ça à là-bas et là. Il y a une dernière question qui est très importante. D'accord. Il faut bon, que tu dois dire là où tu dois récupérer ta carte biométrique. Par exemple, ça n'est pas Suisse, n'est pas faux, l'ambassade du Mali à Genève, Suisse. On doit cliquer pour appuyer quoi. Bon, avant même que ça finisse, il y a une autre question qui vient, qui te dit qu'une fois validé, tu ne peux plus revenir. Ah, au lieu de le bon, au fin et mouille droit, tu peux retourner. Il va quand même tout. Bon, Ghana Kasso Berema, il veut faire ce semaine, il faut vraiment mettre du sérieux dedans. Au drone d'un humain. D'accord. Donc maintenant, il y a cliqué qu'à valider. Parce que moi, j'ai parlé avec notre conseiller là, de l'ambassade, le ministre conseiller. D'accord. Monsieur Adama Koulibaly. Lui, il a fait plus de 2 heures de temps pour que la famille, la famille. Parce que l'ambassade Tchamambé, eux-mêmes, ils ont été formés en ligne. Ah, d'accord, ok. Est-ce qu'il faut Kalama? Ça, c'est le secret. Ils ont appelé, on les a informés par vidéo. D'accord. Donc, tellement que les choses ne sont pas bien passées. Ah oui. Bon, peut-être, Aruna, d'une part également,
Après, comme technologie développée la Kosobe, ça n'a avion bien qu'à Sanimbe ou qu'à déplacement pour la formation, Walman Nungana pour la formation, ya aga no gani neke. Et à clé du au fanana. Non, on y m'a mouillé. Et l'ambassade du Mali en Espagne là. A fo Mali ambassade paye ou paye euro. Ah bon. Ou Mali ambassade ou paye Espagne. Le plus grand technicien se trouve là-bas. Aïwa. Ni ambassade Mouyo Wele. Ils peuvent avoir des renseignements très sûrs et rapidement. Mais c'est pas fort, ils ont passé par là. Parce qu'en fait, avec le Dongo de Mouna, ils étaient très stressés parce que effectivement. Bon, voilà tout. Ou bien, solution que les peuples là. En bas, il y a une autorité au lieu de 1 mois ou quelques 2 mois. D'accord, donc on fera des délais. Ah, sinon, on a fera 1 mois, on a parce que et à fois tu comme na al na so damena na auto damena sini abina fo parce que demain déjà c'est le 27 hein, c'est comme 1 mois de do ka damena sini abina fo mars kalo de ba obolo warsa ka se ka inscrit. Exactement. Et puis Kanata qui bita carte de la casserie, il m'a validé. D'accord. Donc il faut valider d'abord en ligne. Sénégal c'est ambassade Moroma, no bel ma consulat Moroma. Voilà, et puis préciser, il y a ambassade Mouna. OK. Bon, il a validé qu'à vous tendre ambassade pour Suisse Kautaïde. D'accord. Bon, il a validé ambassade de Genève en Suisse. Ni na taladro ni na boka duma dro no ado machine dro ubaye. Bon, ni mambe bon ko ni a validé ni na la ya no utiyede. D'accord. Voilà, m'a fait qu'au détail de faux. Non, on est déjà là un coup du. Parce que nous avons mis une drone, ambassade fait madame ne follow. Nous m'a fait qu'à follow ou qu'à ambassade du Mali qui est en Espagne là. Vraiment, ils sont là à faire un grand boulot. Là, nous avons un beau faux. Chapeau à eux. Nous avons un beau faux. Nous avons là. C'est gâteau là. Voilà, donc nous avons une ambassade du boulot. Mali ambassade de Nioro. Nous avons une famille de Roka, Mali ambassade d'Espagne ou Kobe. Pareil, il y a un grand technicien là-bas. Bon, c'est qu'à faire me fouiller là. D'accord, à femme là. Donc voilà, où donc bifo. Ah, Djalaï. Mais auditeur ou bifo. Bella Djalaï, il faut l'amener. Mika kamara kenino. Gabo wala malaya. Ufla be. Ay Mali ko te Gabon ke. Gabo magantu no Mali fanta be ano kelma ka ka kangarda yede. Mumtu kamar ba kangarda yede ano. Grand Sila kay nafu mana doni grand Sila. Ay wa bifo. Ah Djalaï. Vraiment du courage, Merci beaucoup. Alaka a tobe noya. Ami. Ok, Adama, bonjour. Bonjour, merci. Allez, au revoir, Makambe. Nungi mingi Aruna Kulubali kabo Suso mamtunu kachoroba do sabula kamarlakaw kone Kulubalakaw ulu kachoroba yo tewa mamtu lala yorom nana damena ka ban Aruna bola ka nyefoli ke ka fo mingi ulika joy kabuka ke ni yoron nuna afana bena segin do kunna tala na fo do kun temenu na ministry soyenyon soro malidenga ko nyana boli munu metungala amna segin ka laje no ya soro minni affaire étrangère nulu minyon kalama yorom taramena o ko bi cugo jume munun tamadam ne folo dam ne wati jume ani gelaya jume bi akko konna na wala sanya fulka kai ala sabula ni mun tamad sega dam ne dilela o krodi gelado de kala sababu na masega dam ne o gelaya jume ani abna ke cugo jume dile mi fana fola ni o e marskalo kle bisabani kelenye o dile bina ke cugo jume akanga nyefo mo yi nala sonama wala sa minni belpse ga wulika joga cugo mina kaseka ika enroulement kaseko oke katara konafoni disra kuro kan folo ka alakle je valide mon nina ka ika référence ou bedo ikanga ka quartier de tilorma ko do ka rendez-vous ta sokata o la kata abarato dafa donc mont kamara amante bon ga yusra kam 00223 24 78 78 00223 24 98 98
o mun salo min be namina ke amara je fana yi francikaw fana yi lu fana soro kala je no asura ko bi cugum na lu feno ani jona woro mun be no ni malion ga cha yoro la kusube mom to kamara me wuli ka joke ambi saloli ke kala je alibi munum bi francikaw feno ubi do kalama akula wa akubi chugo dulu feno wala sanga saka bo fana kalama nambolo na mta amerika ka feno ambi ufana yininga akubi chugo di ulu feno ni o carte d'identité biométrique koy akube bolo jumenka akodam ne nawa se frako munumbi akola munumi ko anye uganga muni munke je valide monina est-ce que okibara seluma est-ce que amo ningali ke ni ron numbela ka munumunu amta Espagne ka feno munu fana be africain nu be farafina jamana chamana fana o ni anu do fana sala ka nyon soro ne ju sala wala saka laje gela munu bi kuina abseka noga sraj menfe amala je kata minye français ka feno minye français mami mbeno udi tiani markoy kalaje France bulu kan cardinal ko fenmen bi senabi anyena bolawa amanyena bowa akobu chugudme mabinde gawla allo amala jenna tiyan marko nyon so mamtu kamara ali be France ka fe carte d'identité biométrique ko mi senabi akobu chugudme wulu fe kuna funu jme mbabulu akola amala jenna tiyan marko so Allô? Oui. Allô, oui, tu viens de Marco? Ça va? Ça va. Korbasti. Aïe, basi ta unaya. Kramo daba tungara, me bumako nyakati ban jango sungolo makona ina. Balmasira kodo bi na da me na fi daga yake neka. Oke. Aiwa, ambo bulu de kanu te basi fo itala. Fulu wai. Ajala nya abi ful ay ful lamle. Kallamel gela bela jele ful lamne ndenga suisse aruna nga ful bay ndenga aruna ya ndenga do de ka shugo ga duje ay wa tabarakala ave grand sila fo États-Unis New York ay ful lamne oui OK carte biométrique amanda do la doni awo bon aruna ko le 22 yanta damna le 24 d'accord juma temene donc juma don ere kuna sinugo voilà juma don adamne na ambassade communiqué ko ko adamne na juma don mo ko à partir du 24 fratable le 31 mars là bon nous on est jatemine mi ke ko ina il va falloir que o ko la jakosebe quoi d'accord a confole mi ugo abidamne du 24 au 31 bon munu mita ikanga rendez-vous de ta consulat sitika bon kabro foradro mo trina rendez-vous ka depuis le 25 juillet rendez-vous contemplé parce que kuna fonu bora ka bidro ne dona rendez-vous kumbi ne rendez-vous ta ta mercredi do consulat la contacter Menez connecté le 25 juillet, rendez-vous faut table le 31. Faut table le 31 place bet taraka place faut temblé. Donc ne mo ma fi daga ni ko ki do rendez-vous ta droit. Rendez-vous sur blé. Parce que où y a programmé, où y a rendez-vous programmé du 24 jusqu'au 31. Quand rendez-vous kuma to ya plané. Mo ya tarabani. Donc faut do rega kente chu fratala. Voilà, bon, maintenant, les propositions, donc, voilà, ça rendez-vous croix, on a besoin de dire que nous avons dit que nous rendez-vous croix, sinon, français, donc, au flanc de la créneau. Bon, maintenant, à votre solution, nous devons limiter jusqu'au 31. Rendez-vous croix, rendez-vous parce que on sait qu'à faire limiter qu'à date limite faut en même temps on va essayer de la place non c'est pas possible c'est pas logique bon on va communiquer franc ñebi platine on ko ni carte biométrique munu mi sega rendez-vous takata tuga et carte biométrique ko aka soro mo munu nga enrôlement kera entre 2009 et 2015
bon minnu ta kɛra minnu y'u ka enrôlement kɛ après 2015 olu b'a kɛ cogo di ma information di o la ɲininkali tɔ min bɛ yen voilà bon ne kɔni bɛ taa mercredi ni rendez-vous comme ne b'o kɔnɔna la ne ka enrôlement kɛra o kɔnɔ ne bɛ taa mercredi ne bɛ question caman posé o kun walasa ka se k'a ɲɛdɔn ka se k'a ɲɛdɔn kosɛbɛ kosɛbɛ n'a ko ko minnu ta kɛra entre 2009 et 2015 bon sisan minnu ta kɛra o kɔfɛ an ma solution di olu ta la an m'a fɔ bon minnu ta kɛra après 2015 à partir de 2016 olu kan ka kɛ tan o kan ka kɛ tan o ma préciser donc kibaruya ma dafa bon kibaruya ma dafa hali dɔɔni u kan k'o yɔrɔ fana lajɛ quoi bon en même temps même le 31 u ka prolonger parce que France ka bɛɛ tɛ se k'i ta kɛ ka bɛn n'a ye quoi c'est pas possible voilà o kɔni ne ka jateminɛw y'a ko la d'accord ok a diyara n ye kojugu voilà u ka don u ka système kɔnɔ u yɛrɛ ka vérifier k'a lajɛ u b'a ye k'a fɔ ko rendez-vous tɛ yen bon ne ni mɔgɔ dama min ye baro kɛ a la can kosɛbɛ olu yɛrɛ ko ko u connecté k'a lajɛ ko rendez-vous tɛ yen a gɛlɛyara bon n'u kɔni m'a lajɛ très rapidement an faransiman an joli ka kalan a bɛ se ka kɛ ko dɔ yɛrɛ ayi aw ka sabali aw tɛgɛ dusu an bɛna a ɲɛɲini ji ma jɔda n'ala sɔnna a ma voilà u ka ɲɛɲini joona dɛ sinon n'an wulila dɔrɔn an bɛ taa ambassade minɛ i b'a dɔn ambassade minɛ de a kan'o ɲɔgɔn kɛ yen nɔ dɛ a kan'o ɲɔgɔn wɛrɛ kɛ voilà donc an b'a ɲɛɲini ji ma jɔda n'ala sɔnna a ma kunnafoni bɔra ka bin awɔ donc a ka taa an taa an ka kuma laselaw ye a k'a lase ma n'ala sɔnna a ma an b'o baara kɛ n'ala sɔnna voilà donc France ta dɔ ni fila kun de la inchallah donc dɔgɔkun wɛrɛ an bɛ kanbɛ di mɔgɔw ma i bɛ segin an bɛ segin ka ɲɔgɔn sɔrɔ mun mana bɔ i ka ci la an n'o jaabi di ɲɔgɔn ma n'ala sɔnna a ma voilà bon ne ye n ta validé Haruna y'a fɔ cogo min na c'est valide moi ni na point ml d'accord maintenant a tɔ tora dɔrɔn parce que ne tilalen u ko ne kan ka photo falen je pense que ni n taara sisan u bɛ photo kura ta k'o sigi biométrique in kan quoi d'accord bon en tout cas ni min kɔni bɔra a la n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ dɔgɔkun nata an b'o da u tulo kan ni ala sɔnna ma inchallah merci bien Marco merci Touré an bɛ bɛɛ lajɛlen fo bɛɛ lajɛlen ye foli laminɛ merci beaucoup nin ye Tijani Marco ye ka bɔ min ye Faransi dɛnɛ na hali bi carte d'identité biométrique sécurisé ko an b'o de kibaruyaw la Mamutu a tɔ tora miniti 2 ye nka an b'a lajɛ an y'an wele ta maaw ye hali n'an ma se ka yɔrɔ wɛrɛ sɔrɔ an b'a la n'an ye balakaw furumuso fɔtɔmata jara sɔrɔ amerikikaw fɛ yen nɔ carte d'identité biométrique kuma min bɛ fɔ la n'a bɛ senna bi est ce que olu fɛ a daminɛna u bɛ kibaruya jumɛn kalama ale de 16e bureau fédéral présenté ameriki yɛrɛ bɛɛ madame Ba ani tile Nse Abdou Sumawo beri. A kɛla fama ye nka a ma kɛ ɲinɛ ye dɛ kɔri baasi tɛ yen. Baasi foyi t'an na. Alhamdulilayi ayi baasi t'an na. Ba ni denmisɛnninw. Baasi foyi t'o la. Très bien. Alors an bɛ carte d'identité biométrique ko kuma de la bi est ce que yɔrɔ dɔw la Europe a daminɛna o yɔrɔw la aw fɛ yen nɔ Amérique est ce que a daminɛna Amérique a bɛ mun kalama a ko la. Ayiwa an kɔni fɛ yan nɔ bon a ma daminɛ yan fɔlɔ mais an ye kibaruyaw sɔrɔ ka bɔ an ka ambassades yɔrɔ la k'a fɔ ko mɔgɔ minnu ka katininaw kɛra entre 2009 ani ka taa 2015 la ko mɔgɔw bɛ se ka mɔgɔw ka na n'u ka pièces ye par exemple i ka katinina ou bien i ka carte d'identité consulaire pour que u ka se ka mɔgɔw ka information vérifier fɔlɔ donc kɔni kibaruyaw de fɔra anw ye yan fɔlɔ. Donc je crois que comme nous y information nous lajɛ fɔlɔ ka mɔgɔw ka fɛnw vérifier donc je crois que u bɛ sɔrɔ ka commencer ka cartes kɛ quoi. D'accord mais site mun bɛ yen nɔ n'u b'a wele ko je valide mon NINA est ce que fɛn fɔlɔ aw y'o kan walima a ko bɛ cogo di. Bon
Bon, je crois que au programme de restaurant ni sugu yeke parce que validation ni donc sûrement ni na ni ka fichier mi bolo bien ka carte d'identité c'est ça ou bien ka ni na carte donc je crois que vous de que vous na validation de que follow quoi. D'accord. Mais pour le moment quoi ni yoro carte ma dimo ma follow. Tombolo fara munun be yino no bitonrango ko kuma fo wa gele aw fo ani ku ka ke nyini e o do nyemo ni o 16e Amerique rebe wile kanga nye simale o mamunu siglembe États-Unis d'Amérique jamana bela jile kono o koni aba fo benyana bon en juridiction yano New York ni New Jersey au lieu de relembe New York mission permanente bon état to relembe Washington na donc angon mani bet mo ka bo ka damine lundi le 27 là kana nuka information ni pour que ou ka se ka vérifier parce que ni ne occasion au moins ou ka se kana ni ka information ika pièce que malien pièce que 40 ika fichier ni na ou bien ka ni na carte ika na ireta ika famille beta pour que aka se ka vérifier système kono comme ça ni information donna mamna donc maintenant mo be soro ko carte d'identité biométrique soro d'accord ok aywa madame ba wati soni ko boka ko so ben ka parce que ni fin avec damne ka damne lundi na le 27 kata le 31 mars là kalo croit le là-bas le 31 mars de là au de corona na vérification impeke donc a yinene be fe beka boka au corona na mission permanente dans le lendo du lundi au vendredi kadam le lundi la kata dena kata jumana soma 9h cassé ou là fait 15h ma 9h cassé 15h ma bara imbeke donc du lundi au vendredi parfait ni jalai iba ijara merci bien. Nous madame Ba Fatoumata Jara Kabo États-Unis d'Amérique carte d'identité biométrique ko ko la jam kan fana be kunchani wala mamtu kamara kabela jili fu kabela jili wala nyimando wati sebe ko corona ambulance no ga kunyi la dum